ma si tɛ bonya fanga kɔni batoli ma jamana kɔnɔna la o de kun na min ye Isuf Keita ni ale ye Petit Guima ye ko ale kɔni minɛra finitigiw kɔni fɛ an balimaw aw bisimila yi an ka bi kabako kɛnɛ kan bi kibara ma bolo kala sama o de ka yira ka fɔ kunu n'o kun ye mɛkalo tile 10 ye bɔlɔlɔ siraw sanfɛla a yirala ka fɔ ko Isuf Keita ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'ale dɔn Petit Guima la ni ale ye yɛlɛko mɔgɔ ye ni an b'a fɔ nansaraka la komijɛn a yirala ka fɔ ko cɛ marifatigi dɔw kɔni taara ale fɛ yen ko ka taa a n'a muso kɔni ta ko ka taa n'a ye o kumu kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɔni kana nka a yirala ka fɔ ko cɛ marifatigiw tɛ nka ko finitigi minnu bɛ yen nɔ minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminifɛn minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminifɛn ani furajugu kɔni kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔ ni olu tɔgɔ ye OCS ye ko olu maaw de kɔni wulila ka taa ni ma kofɔlen fɛ yen nɔ n'o ye Isuf Keita ye ko ka taa sɔrɔ a bɛ sisa min na a fɛ yen nɔ o de kun na ko u y'a ta ka taa n'a ye ayiwa nka ko min ye Isuf Keita ye ale yɛrɛ kɔni kun y'i ban ka fɔ k'a tɛ tugu ni finitigi ninnu kɔ ka yira ka fɔ k'a tɛ taa nka olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a cɛ ka taa n'a ye o sen fɛ min ye Isuf Keita ye ko ale kɔni ye kumakan jugu ta ka ɲɛsin ni finitigiw ma dɔw y'a yira ka fɔ yɛrɛ ko a ye nin kɛrɛnkɛrɛnna fani bannen k'a y'o bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin ni ma kofɔlen ninnu ma wa min yɛrɛ kun y'a muso ye k'o fana kun y'i ban ka tugu finitigiw ninnu kɔ nka ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara o dagayɔrɔ kɔni na ayiwa komi y'a fɔ y'an ka kuma daminɛ la ko maa minnu taara kama ko olu ye maa ye minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminifɛn ale ni fura juguw kɔni tali kama an ka jamana kɔnɔ ayiwa sɛbɛn de dilen don olu ma k'a yira ka fɔ ko nin fɛn sugu n'o tɔgɔ ye sisa ye ani ɲɛnaminifɛn ko o man kan tɛ ka ye an ka sigidaw la hakilina jiginna an b'a yira ka fɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na février kalo tile 10 ale ni 5 tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna la a yira ka fɔ ko min ye sisa ye ale kɔni interdilen don Mali la donc ko maa si kɔni kana min o de kun na ko olu kɔni wulila ka taa ni ma kofɔlen fɛ yen ka taa sɔrɔ a bɛ sisa min na ko k'a cɛ ka taa n'a ye nka nin waleya in kɔni bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ Sidiki Jabate ni ale ye Mali seko ani dɔnko kɔni tigilama dɔ ye ni a donnen don kosɛbɛ ale ye jaraw bila a ka bɔlɔlɔ sira sanfɛ jaamin na ni ani Isuf Keita n'o ye Petit Guima ye u yɛrɛ sigilen bɛ u bɛ ka yafa deli maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Isuf Keita a y'a yira ka fɔ a ka fanu n'o y'a kanubagaw ye ko bɛɛ lajɛlen ka yafa ale ma ko ale kun t'a a dɔn ale kun bɛ fili kɔnɔna na nka ko don n'a nata a ye faamuyali sɔrɔ nin kɛwalew kɔnɔna nka aw ni an ka jɛ ka o jaa ninnu lajɛ. Salamu alaikum Mali cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔba an ka foli bɛ bɛɛ ye c'est juste pour que ka se ka nouvelle da aw tulo kan alhamdulilahi rabbil alamin an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili sigi Guima seginna so hɛrɛ la bonya la autorités ye baara kɛ a kɛcogo la an b'u fo k'u barikada Guima yɛrɛ fana filɛ nin nouvelle b'a bolo k'a da an tulo kan. Bon, ni Nyankuma, Beka Yafama, parce que chaque fois c'est moi qui amène mes fans dans les embarras. Moudou Kola, où est le commun? Je vous demande pardon à tous mes fans, à toute la population malienne, Beka Yafama. Nous t'adons, j'adore, on a eu fli de mais ni adon qu'à adon théâtre que si ça interdit la bécasso mais à compter bien gauche comme bon Liban autant qu'on fait ça si ça est on a ta flâner mais domaine d'Aka mbase de ya ko jom na tete mo ka comédien ke si ça mi ta bala yo blaka ta ko du bala on da du de ne non mais mi ngoni mi nyala bi ngoni malala ni si ça mi du ni jom na te excellent ni mo se non alhamdulillah rabbil alamin ngam masarenge fuka sa te si ça da ne ngam du ko no bana on invite tout le monde Beka Sisa Toui. Nega boye albi an ka kunnafoni kɔni okumu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko ɲɔnɔ ni ale yɛrɛ bɛ segu fan fɛ ko ye kasobonba kɔni na ko marifatigikan kɔni kɛra yen nɔ ko cɛ marifatigi dɔw kɔni taara mugu ci finitigiw la yen yɔrɔ kɔfɔlenw na ayiwa kibaruya mun sera ma ko ɲɛna wula yirana ka fɔ ko min kɛra dugukilama fɛ inɛrdimantɛ wagati ko nin ye cɛ marifatigiw ye maa yɛrɛ kɔni t'u suguya dɔn ko olu kɔni taara min ye ɲɔnɔ kasobonba ye ko ka taa mugu kɔni ci yen yɔrɔ kɔfɔlen na ayiwa ko o hukumu na an ka finitigi minnu
minnu be yen nɔ o n'u u dɛmɛbaga minnu be yen nɔ ko olu kɔni wulila ka ani mugutika ninnu kɔni kunbɛn o fana ye muguti kɔni da don nka kɛlɛ kɔni kɔnɔna kɔni ganna sabula kunnafoniya yɛrɛ k'a fɔ ko mugutika ninnu ganna fo ka taa heure 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ an bɛ wagati min na bi ɲoro kɔni la lamini na a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen tolen don i fɛ yen ko maa si kana labɔ wa min yɛrɛ ye ɲoro ni segu ye walima ɲɔnɔ jabari sira minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na ko o sira bɛɛ lajɛlen kɔni minɛnen don an ka finitigiw bolo ko u bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa u bɛ se k'u bolo kari ni banbagati ninnu kan cogoya min na nka an bɛ wagati min na ko bi kibaruya jɔnjɔn kɔni ma f'an ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u joginna walima ni maa bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura maa kɔni ta a kibaruya jɔnjɔn kɔni ɲɛ dɔn nka a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu joginna wa ko maa dɔw kɔni fatura nka ni kibaruya minnu bɔr'o la an n'o da tulo kan an ka kibaruya nataw kɔni na ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu kɔni tun b'an bolo kala fɛn ma an ka kabako kɛnɛ kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan